arabai marsikalo klifolo samba flani mwan saba mali kuna fon jabal na jebgo omun me on fle sanga na wati mali kono fakata se mali ko ma an bororo kono mali kuna fon points amme o foni nga awali mano dante foli mina obe sigile ga ba nga kuna fami ma kono wakati sira obe simle ko kura kuna fondamella amina kuma femnga ode Mali nouvelle constitution aller kuncheli kuma fogata c'est le collectif de docteurs vagataires des grandes universités olu konu ku nyogona mike wala saka ke sans fait karamoye ni kuna fonu no bela jele mina wala abalma mso anode mso fe Mariam Kone o bismillah ko kura Mali nouvelle constitution ale baro konu kunchera agafi otara di colonel Assimi Goïta ma a Jabalala Kuluba professeur Ousseini Samake nale koni je kulunyemai ale koni sigira jamana sharia suma ale labani o bara kuncheli kama ayira ka foko gafi kuren o kona na ko fenchama o koni borala uyo yorodo olu koni yelema ninga soroka farangali do ke ako yelema banunu minkera projet de constitution ngono o dobe talike article woro o boyankola ako yelema minu famba o dobe talike anga konla Mali konnana belne fo bela jeni bi akala ma chugumna kanta ani sabade bi kanta sama abela jeni la kodonu wa barabsika ke ni abela jeni jamana kuntigi yerebsika ka discours ke ni kanunu dolankili yelema dobe talike dineko ani laïcité ina fo moko chama ya ira ka foko laïcité ale ka ngabo Mali jamana konnana nga nouvelle constitution konnana uya ira ka foko laïcité ko fenjugute ko wa kate dankari dineko la ate dankari fanga kula avec kuma assemblée ali yelema chogo feneka chageda minno na le bibuli ko chambre du parlement o to kura o koni bina ke sinae ate wole ko au conseil de la nation ni chara suma projet o mime sina avec kuma député olu yere ka barabla o chogo yaka faranga durna o mime talike malien munu me jamana koka olu yere bise u joro fa jamana yin joli kula chogo yamina avec kuma jamana nyamado olu yere bo chogo la u joro la ni nouvelle constitution konana alors foko mi ne de te d'origine malien était ce que jamana nyama o kore mi o korote dore koni ede bangina jamana werela enana I korbe ali Mali jamana konana kimna Mali nationalité de nyini itse ka jamana nyama wa kan na soro ki bangira Mali konana nga wa soro nationalité wera di bibulo atange image o nationalité oko ite se ka jamana nyama Sinapu aleni sina farm olu koni la fasalito olu koni kunya aboloda bi marsikalo klifolo samba fla ani mkoni saba ko femi amwe assurance a maladie obligatoire ko koni kuntena sega labara uka pharmacie fokatasi uka kenre laboratoire olu konana nka uka nyema olu yaira ka foko bengan o koni sorla oni ministre nyonche ministre minali ka baranya sinemi kenya ko o koni kala sababu amu bara o koni meto sina uka chageda nunu o konana malidon olu ka lafia ukama Bamako kun kale ale no kosabe ko sababu ke moto taxi ni bolla do tenesu police do ale koni moto taxi ni tigi doge ko ap mega boli sans interdit ka o kele ayra ni tola ale kontara moto jakarta tigi ninga o goshi o yorola u flabe ni tora ala o kele moto taxi ni tigi olu koni mbora ko ka dosuma kasaya u ira ka soro ka gudron tigi ninga police mobile kele o jeni u ya ira ka foko moto taxi ni tigi koni tola le no kosabe wako ako asiradana Comme tu as fait le collectif des docteurs vagataires des grandes universités du Mali, au Konibora Kunukuka, Dusuma, Kasaira, Silido, Monument de la Paix, Bamakoya, Uyaira Kafo, Kukuni Yorona Minke, Warasaka, sans fait, Kalanso, Karamoye, Kokoni, Jabi, Omake, Nimsi, Wasa, Oye. Mali kuna fan TV direction commercial mo be ola don yo mo amunu mi na be fe aga ferifon olude ka la ko don walima aga chageda obe nega jursira obama an egara san flala Mali kuna fan TV la jabo ni be danse ke bi bamana kuna fanna ama foko o ka machine kuna fan kuro olu keneka